simla yi malatiga don kibaru kenega biye tene février kalo kile folo yi anga foli be aw bela jele yi ka bi kibara munu ba mbulo ka do kulu kan o de ka fo yuwaru ay la ka fo ko kulun bilani ma do ye ko mata ani saba koni fatura aywa kibara munu sira ma o konya la ulu ay na ka fo ko janvier kalo kile muga ani konoton kono la ko yuwaru marala ko ni kulun tigi do de ko ulu koni ka kulun da firlanu ye jila aywa yɛrɛ ka fɔ ko ni kulu in kɔnɔna la min ye lɔgɔjɔ la ye kulu caman kɔni kun bɛ ni kulu in kɔnɔna la ko ni ma kofɔlen kɔni bɛ ka taa lɔgɔjɔ la a tuma min na olu kɔni donna kulun kɔnɔ ka taa ko kulun dafirila n'o ye ji la kulun kɔni dafirilen ninnu ye ji la a yɛrɛ ko maa 17 kɔni bɛ yen nɔ ko olu bɔnɛla u ni na min ye maa 2 ye ko o kɔni tununa ayiwa hali bi o sɛgɛsɛgɛli ninnu hukumu na a yɛrɛ ka fɔ ni kasara in kɔni sababuya bɔra min na ko de ye ka fɔ ko maa donta kɔni cayara kulun kɔnɔna la ko o de kɛra sababu ye ka ni waleya in ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ bi bamakɔ sɔgɔmaden na buruko kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ maa caman kɔni fɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲa la olu kɔni y'a yira na ka fɔ ko min ye buru dilannaw ye ko olu kɔni tɛ baara bila la ko nka ko kabini wagati jan i n'a fɔ ko janvier kalo tile fɔlɔ ko ka taa bila janvier kalo tile 19 la san 2001 kɔnɔna la ko dɔ farala fariniw kɔni sɔngɔ kan o de hukumu na ko olu ni gouvernement sigira ka kuma ko ka fɛɛrɛ kɛ walasa olu bɛ se ka farini sɔrɔ sɔngɔ duman na cogoya min na ayiwa ko o de hukumu na jaabi kɔni ma kɛ min ye olu kɔni buru baaralaw ye ko olu y'a laɲini k'a fɔ bi n'o ye février kalo tile fɔlɔ ye ko ka taa bila février kalo tile 2 la ko olu kɔni bɛna yɛlɛma don u ka baaraw kɛcogoya la ayiwa o yɛlɛma ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye ko de k'a fɔ ko min ye kabini san 2011 kɔnɔna la ko buru sɔngɔ kun ye 60 ye k'u y'a bɔ o la ko k'a bila 50 la ko u bɛna segin fɛɛrɛ kɛ ka buru la segin 60 la a nɔ la ko sabula ko an bɛ wagati min na ko bi ko gɛlɛya caman kɔni bɛ olu la u ka buru baara kɔni kama ko o de kama la olu kɔni bɛna buru sɔngɔ na yɛrɛ a sɔngɔ kɔrɔlen na n'o ye 60 ye wa u y'a yira k'a fɔ fana ko min yɛrɛ kɔni ye don n'a nataw ye ko a bɛ se ka kɛ yɛlɛma wɛrɛ bɛ k'a la ko sabula don o don de dɔ bɛ ka fara farani kɔni sɔngɔ kan wa ko bi buruko gɛlɛyara bamakɔ kɔnɔna la cogoya min na ko o tɛ ka yira k'a fɔ k'ulu ye baara bila kɛrɛ nka ko de ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni an bɛ u f'u ma ko buru mototigi ninnu n'u bɛ buru ta ka bɔ buru dilanyɔrɔ la ka taa di an ka kin kɔnɔ bitigitigiw ma ko olu de kɔni ka baara kɔni jɔra tile 2 hukumu na ko ka sababu kɛ ko olu kɔni tun bɛ fɛ de bɛɛ lajɛlen ka taa buru san buru dilanyɔrɔ la n'o ye boulangerie ye u ka se ka sɔngɔ kura dɔ a la ka yira k'a fɔ ko buru seginna min ye 60 in kɔni ye ka a seginna o la ko o de kama u ye nin baara ninnu kɛ ko wa ko nin waleya in tɛna da bamakɔ dɔrɔn kɔni ma ko nin bɛ ka kɛ mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan ko bamakɔ ko kamalen dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale tun bɛna a bɛnkɛ dɔ kɔni faga ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko kabini juma tɛmɛnen min ye janvier kalo tile 29 ye ko ja dɔw kɔni tun bɛ réseaux sociaux o ja ninnu kɔnɔna la a bɛ ka yira k'a fɔ ko nin kamalen dɔ ye ko ale kɔni tun bɛ ka lajɛ de k'a fɔ ko a b'a bɛnkɛ dɔ kɔni faga o hukumu kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra o koɲa la min yɛrɛ ye maa min tun bɛ na faga ye ale y'i da don o kuma la k'a ɲɛfɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin ye ja minnu bɛ ka ko a ja bɛ yen k'a bɛ dɔgɔkun 1 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko nin kɔni ye ale balimaden dɔ de ye ko o de tun bɛna a lajɛ k'a fɔ ko a bɛna dankari a ka adamadenya la ko ka sababu kɛ ko furukufuruku dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ kabini novembre kalo kɔni tɛmɛnen o de hukumu na ko a kɔni y'a lajɛ k'a bɛna nin waleya ta k'a ɲɛsin ale kɔni sabula ko min ye nin funankɛnin kɔni ye ko a dɔnnen don a ka kɛ waleya jugu kɔni fɛ du kɔnɔna la i n'a fɔ sonyɛni ani dɔrɔgu jugu ta kɔni ko o de hukumu na ko aw bɛnbaliya kɔni tun bɛ ale n'a cɛ ko o nana kiti nin waleya in na nka an bɛ don min na ko bi nin kamalen tɔgɔ in yɛrɛ kɔni maa t'a kibaru nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ a ka koɲa la walasa a bɛ se ka di an ka finitigiw ma cogoya min na min yɛrɛ ye bɛnkɛ tɔgɔla ye ale kɔni bɛ yen nɔ o ye basi foyi kɔni tɛ ale la an bɛ wagati min na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kunnafoniw kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna ne olu kɔni y'a yira k'u b'a ladumuni sanga ni wagati bana in tagabolo la ayiwa olu ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min bɛ tali kɛ ka bila min ye janvier kalo tile 30 ni kelen kɔni kɔnɔna ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ ko ye maa 28 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni kɛnɛya ayiwa kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ marisi kalo la san 2020 kɔnɔna la fo bi maa minnu bɛ yen nɔ k'u garijɛgɛra ni bana in na ko o bɛ taa maa 80,ale ni 91 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la
o maa 891 kɔni na maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka ye maa 200 ale ni 63 ye maa minnu fana bɛ yen nɔ ni ala ye nɔgɔya kɔni k'u ye bana in kɔnɔna la ko ye maa 5,945 ayiwa an balimaw ni de tun ye an ka bi kunnafoniw ye ka da aw tulo kan an b'aw fo hali bi aw ka foli la Mali kɔnkan ani Mali kɔnɔna la aw k'an bɛn don n'a nata